coupe du mond 226anbe don olu kɔnɔ an ga se kɔrɔbalew ma an b'a fɔ ko an ka 3 mm -hmm. les moins de 23 ans mm -hmm. na j a b'a fɔ ko espoir u ni watina olu fana kaan ka labɛnw kɛ ka taa fen mm -hmm. mi mm ye jux olympique o kɛnɛ kan min bolodalenno pari kaw fei o kumu kɔnɔ mali kaan ka badiya balontan kɛ mm -hmm. ousbékistan mm -hmm. donc o kontre la kani y' lajɛ fédération ye bataki mindi anizbékistan kan a ɲɔgɔnsɔrɔmatci faa ao fana n aarégupemad e bɛ wt klparceepériifa dosni klo klewl j anakaenmienw nibékisn n ɲgɔnsrɔanan encɛ3jplutdɲgsrɔeilane m ɔno laniyealjɛ nibe do miyeérsoyme

donc mm -hmm. démisanuma labin o kumu kono mm -hmm. o oh, mais ni me mm -hmm. mm -hmm. ka sie fulanaai fana ale mi ye dege karamoqo dangaye aley kooni tina équipe ka régroupement si usmane ah, parce que okay. baraya bolontan laban munun kera date fifat ah. teme nei mm -hmm. eh, ale tara japon tunte di mm -hmm. vooilà ale fana tunbe u23 kuna a ma sir ka seignior ka régroupement assisté mm -hmm. eh, nin keli naa fana tugu nime na ben olu ka première tisième eh, journée ni qarième journée ma mm -hmm. atuna yo kena fana ka usmane trawri woi mm -hmm. bon secu le la ça va se jouer au cas tachkent mmh. on mais a mais faut est-ce que mmh. ni adversaire mmh. ni ni ou bien na fabe parce que mmh. au final la, mmh. adversaire niveau mmh. ça compte beaucoup mmh. bon

s'ir toile be kan faa ocumasumani i bana doo kono déjà oui.